من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bouakari biye jumae la horoma dondo juma donya fe Allah Taala bi deli kam majigi ke Bouakari ke andun daro de kama alay dongo do da dongo do ni balula yefiya sama kafli mi nyefiya indima Allah Taala do akika wala nyumando Bouakari nga juma donya fe adugawu e ka do asarakati bo ala deli aminani ka teli sabula ala ka melekewu anaka jina nyumawu bela jile be dukulo sanfe ka andu dolima mimbe Bwanda manyumana mimbi Bwanda delila mimbi Bwanda majigila mi namba ke no ye sarakati boy Bouakari ikado uba lase alama nogoni fe odela ambe kumanyuma foli alislame da o kan Bouakari ke ikado menye dine nyi anga nyuma fo nyoma ka nyuma kishi nyoma ode kafsa amba nyina Allah Taala fe se masa minye kelenye masa minga mana tigwa masa minye shuko masa mimbi duguje min ye nyeda kala harada naye Allah Taala ja abi nyewuli nyetu ni anye yele che ne kamo masake de ma masake min be gundo dogoli ndo masake min bi ko kalama yana kake abi Taala ba min na masake min ba kalama ne kamo ala de ma ala on yi deli aminu be ni jamana ngono jamana min do ay mali ala e ya ngano on ga ken ni jamana denye ala ikalla nyini yoyi o bena on ma o jara on nye wa ambi tanu kadaka ala e de ko ni gele ya zoro kamana gwa mana zoro hami mana zoro e ala ko angi deli ala on yi deli on ga ni jamana bay ala anga mana gwana ama fenguni ndu ala ka do anzirana ala sirangu dana ala ka do anjoro la andu manga joro ka anji tali to ala ka mini mingele me kango jamana soro ala on bandama kashila kafiye minye fringai minye janvai minye ingi nyini nga bingani yere o telembe kango jamana segere minu yele do minu yelende ala uka juguya takabwanga ala ni uka juguya bwanga iku halaki ala ni halaki nu sare ku do jahannama kono ala ikado mawoma beni janvai njula min dona min madon ala ede ba bele jile do ya ala do anuche ala do anuche ka ala kama do anuche alquran lazim baraka kama do anuche muhammadu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam kila ka chakumba saba sayyidina ali sayyidina badar ali sayyidina Bouakari sayyidina usman baraka kama ala magani madne baraka kama do anuche ale kanga jamana kishi kan daga ikanga jamana kishi kan daga ikanga jamana de kishi ikanga jamana de bobulula ikakili nyuma ndambema jamana koma ni nyama hakili nyuma ndambema ala no kare ka hera shuranga jamana ka hera mi ni boneta kofe gela tami ngofe ala baka shibike de la Allah wallahi on yi deli ala ede deli masaka ede deli Bouakari anga ngono jeya ala ka anga dimaya tafka ko ana am balimo anan sinju an islam minu fofo nu fatura ala ka hina bela ala ka yafa ku bema auzu billahi minash shaitani rajim al-fatiha jor me negala de dibibe de jibi o ma nyako fana bele ba de bele yena faledu yelende ati اللهم عيني أسأل كلال أفوا والأفيات في الدنيا والآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله آمين الحمد لله آمين ولا يزيد الحمد لله رب العالمين Naam. Bouakari kono dabulu jafla o lutse ka nwa nyefie. Bouakari membolo buka do ninga boni sebe menu kama l'indicateur de renouveau. Aboluko chien banani keme saba, chien bishegi ani chien duru. Fasiri keba anaka uye kuna foni soro douanye uka dubala. Bouakari ngana mamandi foko bledo. Ngana do bala. Bouakari siriki ikado yani dukolo kamilenge utwa nafo. Abifo kadam munga bara ni kewali
bɔlen ani jamana bɛɛ lajɛlen jigi Bakari Sidiki maa kelen de kɛ jamana ye nka maa kelen bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana k'a bɔ nɔgɔ la ni ka sɔrɔ d'a ma sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn inspecteur général Amadu Konatɛ min kɔni ye nin nkalon in ye o bɛ sa yɔrɔ o yɔrɔ Bakari Sidiki k'a dɔn a b'a sigiyɔrɔ bila sigiyɔrɔ in bilali i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ min ye sɛgɛn lafiyabɔ ye sabula foroba baara a b'o de kofɔ min ye kura ye o na sigi a nɔ na san 4 a y'o min kɛ douanier ɲɛmaaso la Bakari Sidiki k'a dɔn a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ kabini indépendant taara kabini Mali kɛra Mali ye a ye min bila douanier na Bakari Sidiki i k'a dɔn a bɛ lakali a bɛ misali bɔ o a bɛ wele don min san 2021 ni kana kɛ douane directeur ye Bakari Sidiki o don maa caman ko a ma e kɔni n da in ye bilika boli i ni tu tilegan fɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali yɛrɛ kɔni i k'a dɔn jamana gɛlɛyalen don Bamanju kelen bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ sɔrɔ tɛ boli kɛ bilen feerelikɛlaw i k'a dɔn olu kamana ganna maa ti don maa ti bɔ e dun fɔra a fɔra k'e ka wari de ɲini ka bila wakane kɔnɔ i b'o wari bɔ mini yalima i na suya kɛ wa Bakari Sidiki i k'a dɔn a nanen min fɔlɔ ka gɛlɛ o de ye baarakɛla minnu kelen bɛ k'a koli ka kuma Bakari Sidiki k'a dɔn baara kan ka kɛ nin kɛcogo in na a ye taa nin sira in fɛ a ye na nin sira in fɛ Bakari Sidiki k'a dɔn n'o kɛra sɔrɔ min n'a b'an kɔnɔ o bi sɔrɔ Bakari Sidiki k'a dɔn u nana baara boloda kalo fɔlɔ min i k'a dɔn san 2021 n'u nana baara kɛ i k'a dɔn mɔgɔw nana sɔmi k'a fɔ a bɛrɛ ta a ye nɔbɔ dɛ a filɛ ka wari min bila wakande kɔnɔ miliyari 74 Bakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ɲɔgɔnna fana kuma deli ka kɛ yɛlɛma bi kɛ Bakari Sidiki k'a dɔn san wɛrɛ min bɛ da o kan i k'a dɔn a sila ka b'o la ten ka t'i dasi i k'a dɔn kɔda la sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi min ye inspecteur général Amadu Konatɛ mɔɔw ko i k'a dɔn kalo salen na novembre kalo a yɛrɛ sɔminen don k'a fɔ a bɛ taa retraite la o sen in kɔni a b'a bolo jigin Bakari Sidiki a ye min fana k'o la kabini douanier yɛrɛ daminɛna kabini ale yɛrɛ baara daminɛ o ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko o kuma nin jɛ in ye mun maa ye su b'a don wa urudu de b'a bolo wa wari de b'a bolo jinɛ dingɛ kɔnɔ wa Bakari Sidiki k'a dɔn mɔgɔ b'a k'u yɛrɛ ɲininka sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye wari faralen ɲɔgɔn kan miliyari 800 n'a kunkan fɛ Bakari Sidiki k'a dɔn nin ye kamana ganko ye jamana bi dabolo min na ani jamana bi gɛlɛya min kɔnɔ maa min bɛ se ka nin ɲɔgɔn na wari dingɛ bɔ a ko i k'a dɔn a ka gɛlɛn a ko nka n'i ye wulikajɔ ta k'a lajɛ bolofala minnu bɛ kɛ sababu ye wari ka sɔrɔ a ko n'i ye pétrole dingɛ ta k'a lajɛ min ye pétrole donni ye jamana in kɔnɔ olu dɔrɔn miliyari 200 ani miliyari 74 n'a kunkan fɛ Bakari Sidiki o de sɔrɔl'o la a ko n'i y'o bɔ yen minan minnu bɛna minan girimanw Bakari Sidiki k'a dɔn minan sugu bɛɛ jɔrɔw bɛna ni minan minnu ye miliyari 200 ani miliyari 60 Bakari Sidiki n'o y'i bɔ yen a k'i b'a ye k'a fɔ min ye minanmisɛnninw ye i k'a dɔn dɔw bɛ t'i jɔ fo miliyari 13 a n'a kunkanfɛ la qui dit mieux Bakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a sɔrɔla min ye ayiwa retraite ye n'o tɛ e ko an tɛ nin jɛ in kɛ douane directeur ye a vie a ayi n'a wulila ka bɔ nin yɔrɔ in na sanu kan ka kɛ conseil technique ye ministère de l'économie et des finances la kɛ oui a man ka bila ten o ale non a man ka bila ten walima u k'a wele k'a bila banque dɔ kunna e bɛ fɛ a ka bila banque jumɛn kunna e bɛ fɛ a ka bila banque jumɛn kunna k'a bila banque min kunna i m'a daminɛ baasi tɛ Bakari Sidiki fasiriba ko a ko dankɔrɔba in bɛ taa ka ɲɛnafin to douanier la ka sababu kɛ mun ye nin wulikajɔ minnu kɛra nin dama tɛ koyi Bakari Sidiki wulikajɔ min fana kɛra a fɛ ka kɛrɛfɛ mɛruw kɛlɛ a ko o fana kɛra sababu ye min kɔni y'a to ayiwa hakilina a n'a b'a fɛ ka baara kologiri minnu kɛ olu ɲɛna Bakari Sidiki warijɛ minɛni mɔgɔ la min man ka bɔ kɛrɛfɛ mɛruw kɛlɛli ganamumaw Bakari Sidiki k'a don olu minɛni ka tila ka wulikajɔ kɛ douanier so k'a labɛn min ni min ka kan jɔyɔrɔ ni jɔyɔrɔ min ka kan i ka bila ye u k'o de ma réforme a y'o siɲɛ 36 de kɛ o kɛra sababu ye dakun i k'a dɔn ani makun ka kɛ douanier dɔw fɛ bɛɛ lajɛlen y'a dɔn karisa bɛ nin yɔrɔ in na ani nin yɔrɔ in ka kan wa a b'a k'a ka baara kɛ min ye jɛsɛgɛna ni jamanabaw ye farafinna worodugu yan fa olu ye bonya de ta k'a sɛgɛrɛ ɲɛmaaso ani jɛkulu minnu bɛ yen ni k'a wele ka k'olu ɲɛmaa ye nin bɛɛ ye Mali ka tɔnɔ de ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la
bo sɛbɛn minnu k'a ma ko la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan sɛbɛnfura ye nin y'a boli ko 700 ani 3 ye maa min ka fasiri ye nin ye o ye u y'a sɔrɔ malijɛti olu ka kunnafoni desira kan n'i y'a ta k'a lajɛ min y'an ka dɔɔni ye e ko cɛdenw u bɛ wuli ka jɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ Sinbo a b'a fɛ ka taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la min y'a ka cɛdenw ye dancɛw kɔnɔna na olu fana kɛn bɛ k'u jirɔja waasa anw ka jamana seleke naani a karangadaw olu bɛ se ka larabe cogo min na fɛnjugu a harabatɔ kana na dakari ka don an kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye direction générale des douanes maliennes ye u kɔni u y'a jira ko kuratu maliden kelenna bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ olu sigikun ye dancɛ kɔlɔsili min ye jɔn ko ala u n'u sunɔgɔ u cɛ ka jan ɲɔgɔn na o kɛra sabu ye min ye tarata ye décembre kalo tile 9 tɛmɛlen san 2025 i b'a ye k'a fɔ min ye cɛden ninnu ye u y'u tɛgɛ da sanu dɔ kan min kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ kilo 5 bɔɲɔgɔnko o kɔni o kɛra douane bolofara min bɛ yen n'a bɛ wele ko brigade mobile d'intervention an ko BEMI o BEMI min n'o filɛ nin bankumana fan fɛ i b'a ye k'a fɔ olu de tɛgɛ da nin sanubilen in kan n'i y'a nafolo ta k'a lajɛ a dagosi ka girin kosɛbɛ koyi CFA wari 1,300,000 a kɔni n'i y'a yɛlɛma k'a kɛ warimugu ye a bɛ bɛn o de ma o ma don dɔrɔn ma o y'a jira sa k'a fɔ ka min ye sanu ye k'anw ka dugujukɔrɔ nafolo bɔ k'i b'i den ka k'i mɔlɔntɔ ka bɔ n'a ye k'i b'i siyɛlɛ jɔn ko ala karangada bɛ sɔn i ɲɛ tɛgɛ bɛ da i kan i bɛ ɲininka i dalakan na hakilina minnu don walima fa de b'a fɛ ka don i la wa waasa i ka se ka nin hakilina sugu ta n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ o fana bɔlen ko o tile kelen kɔnɔna na ka bɛn tarata ma décembre kalo tile 9 san 2025 kelenw la b'a ye k'a fɔ min ye sɛkaritɔ ye o kɔni direction du renseignement et des enquêtes douanières an k'a ma ko DRE2 olu fana y'u tɛgɛ da min ye sɛtolilen karitɔn 400 ani 52 an tɛ san kuncɛtɔla la wa dimɔgɔ tun b'a nɔfɛ min y'o karitɔn cɛjugu ye jɔn ko ala a hakɛ n'i y'a lajɛ tɔni 10 bɔɲɔgɔnko o fana o kɔni tɛgɛ dala o fana kan min kɔni bɛna kɛ sabu ye n'a bilala ka don ni dɔ y'o kɔni ka lasɔmili tɛ a n'u ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka fɛsɛfɛsɛli nin se karitɔn tolilen ninnu mana don jamanaden kan i y'a dɔn datuma de ka di maliyɛn ye an bɛ taa nin san ka tila k'a bila taa nin so ni ka o sɛbɛkɔrɔ sɛgɛrɛ o bɛ kɛ sabu ye min ye jamana fɛn tɛ tɛgɛ min kɔnɔ n'i y'o tunɔ min o laban bɛ kari bawo musaka ko n'o ye denbaya ka musaka ye o gɛlɛya bɛ sen na da dumunifɛn sɔgɔ duman fana n'i y'o san k'o dun k'a sɔrɔ e t'a bɔ yɔrɔ dɔn a dilanmɛ ni produit minnu ye e tɛ fɛn dɔn o la donc wala a tɛ dankari k'i ka kɛnɛya na wa nin bɛɛ lajɛlen de kama douane ɲɛma ka taa se a ka baarakɛlaw ma u bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen bɛ k'u jɔ k'u fara ɲɔgɔn kan ko cɛ kelen an ka jamana seleke naani dancɛw u bɛɛ lajɛlen ka se ka larawe nin fɛnjugu ninnu kana don an kan wa n'an b'an ka dugu yɛrɛ fɔ n'o y'an ka jamana kɔnɔna ye an ka dugujukɔrɔ nafolo n'o ye sanu ye ka taa se a ɲɔgɔnko wɛrɛw ma dugujukɔrɔ nafolo la n'a farala ɲɔgɔn kan k'a bi mɔgɔ ka mɔlɔnti ka bɔ n'a ye jɔn ko ala karangada bɛ sɔn i ɲɛ nin ko sɛbɛn don min y'a salo ka bɔ la révélation kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ malijɛti o ka kunnafoni sira kan ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki ni maa min ye bawulen kɛ ka banakɔtaa ko fɛn ma bɔ nɔgɔ la dɔ farala dɔ kan Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana Isa Jigiba nin y'a ka fasiri ye Boubacar Sidiki k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri min ye an ka kana tigɛlamaw ye Boubacar Sidiki k'a dɔn sunatiw ye wulikajɔ ani jamana lakanani a fanda ni naani bɛɛ lajɛlen na o de bɛ sen na sɛbɛnfura in nin y'a bolo ko siɲɛ 1600 ani siɲɛ 4 ye taji donini Boubacar Sidiki k'a dɔn a kalifalen bɛ sɔrɔdasi bolofara min ma o ko ka sira jɛ sira jɛlen sira tilennen ɲuguɲugu tɛ sira min na Boubacar Sidiki ka bɔ Niger jamana na ni kana n k'i ɲini ka kɔrɔnfɛ duguw la citerne 60 a bɛɛ lajɛlen sɔsɔlen i k'a dɔn taji la Boubacar Sidiki k'a dɛmɛ ni ka taa bɛɛ lajɛlen bila i k'a dɔn k'an ka taa yɔrɔ min na kɔrɔnfɛla la Boubacar Sidiki hali kunkolo kɔngɔ ma a kelen sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko l'armée u ka wulikajɔ min bolo dalen don Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana lakanani sabula taji doni ka doni ka bɔ kɔ ka kana n'a ye jamana kɔnɔ maanifin ninku don joli yɛrɛ de ye taji in ye sa sabula i k'a dɔn taji in yɛrɛ tɛ bilen koyi Boubacar Sidiki a bɛ fɔ min y'a sɔrɔ sira la walima min kɛra a la sira la o bɛ hadamaden ni tiɲɛni min kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn o de ka jugu n'a fɔra ko taji litiri 1 taara ka bɔ kɔ ka don n'a ye a bɛ nisɔndiya min se malidenw ma ala de b'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn taji bon don citerne
64 Boubacar k'olu tugu ɲɔgɔn kɔ sɔrɔsi minnu y'a dodolima fo ka s'a seyɔrɔ la Boubacar k'a dɔn jɔ ko a la u ni foli ka kan taji bono ninnu farala ɲɔgɔn kan labɛnzanga o ye Mali donda dɔ ye i k'a dɔn kɔrɔfɛla la u bɔra Niger de Boubacar k'a dɔn sɔrɔsiw dɔw bɛ ɲɛfɛ dɔw bɛ kɔfɛ dɔw bɛ sanna Boubacar k'a dɔn dɔw dugelen bɛ maa t'a dɔn olu bɛ yɔrɔ min na i k'a dɔn kɔrɔnfɛ dugu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ka essence ni gasoil sɔrɔ cogo min na Boubacar k'a dɔn degun ka n'u sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsi bolofara min bara ka nin baara in kɛ u k'a ma force sira jɛlen don Boubacar k'a dɔn a wa commandement o ɲɛmaa bɛ min bolo n'o ye opération dugukoloko ye Boubacar k'a dɔn o yɛrɛ taara u kunbɛn a nisɔndiyalen min ye sɔrɔsi ɲɛmaa fɛn o fɛn bɛɛ kɔrɔnfɛ dugu la nin bɛɛ lajɛlen taara u kunbɛn dugudenw ma to kɔfɛ koyi dugu cɛ ni muso denmisɛn ni maabakɔrɔ Boubacar an minnu da ye tɛgɛrɛ fɔ ani kulo ye anw fana tun bɛ kɛnɛ kan Boubacar faso jɔ ta de ye faso jɔ don nin bɛ marifa ci ne bɛ kuma radio la e bɛ kuma radio la e ko a fɔra k'e de ka taa gɔni fɔ sɔrdasiw ye i ka kuma de ka caya o kuma na o mana fɔ ne cɛkɔrɔba ka gɔni ɲini maa ye fɔlɔ de o a ka ni warimugu bɔla sisan i bɛ gɔni ye kana siga e ta ye wariko de ye o Boubacar fasiriba ko a ko kɛnɛ kan min ye opération dugukolo ko a ɲɛmaa général de brigade Mahamadu Masawule Samake ani chef d'état-major min ye région militaire numéro 1 colonel Seydou Sanɔgɔ Boubacar ninnu bɛɛ lajɛlen taara kunbɛli kɛ min ye colonel Seydou Sanɔgɔ ye a y'a jira k'a fɔ malidenw kana jɔrɔ Boubacar k'a dɔn u jigi ka da armée kan an jigi ka da Ala kan k'an jigi da armée kan sabula olu k'ale k'a de don min ye kɔrɔnfɛla ye Boubacar i k'a dɔn ani Mali fa bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ka sababu kɛ i k'a dɔn i sago bɛ Bamakɔ la cogo min n'i ye maliden i sago bɛ kɔrɔnfɛla dugu bɛɛ la o cogo kelen la taji bɛ doni ka na Bamakɔ cogo min wa a bɛ kɔrɔnfɛla sɔrɔ hali sɛkili kɔngɔ tɛ se k'a sɔrɔ Boubacar nin ko in kɔni kɛra wasa ye sɔrɔsiw ni foli ka kan sabula u bɛ min na jɔ ko Ala Boubacar k'a dɔnnen don maa minnu ye sɔrɔsi chauffeur ye chauffeur o fana t'u dama sɔrɔdasi de siga t'o la dɛ Boubacar chauffeur ninnu selen ani parandu u ye panga sabati kɛ u ko jɔn ko a la nin sɔrɔdasi minnu dara olu kan ka bɔ labɛnzanga ka na yan Boubacar a k'i k'a dɔn hali fiɲɛ ma olu ɲɛkɔrɔ ma tigɛ u wasalen de ye mobili dasi ni ka n'a jɔ f'u sera u seyɔrɔ la o tuma u bɛ sɔrɔdasiw fo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana le pays jamana karamɔgɔ Daba Tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le triomphe du Mali jamanadenw ka sebaaya le triomphe du Mali Sanu nin y'a ka fasiri ye Sanu ko jɔnjɔ o ka fɔ Bakari Samake ye ale ye Welesebugu maire belebele ye Bakari Samake yɔrɔ jumɛn ye maire ye Welesebugu n terikɛ bɛ yen jɔnni ala min nana ɲɔ ja salo sa Welesebugu Jonathan tɛ de Jonathan a fɔ Welesebugu maire ko n bɛ Jonathan de dɔn n b'ale de dɔn Welesebugu i y'a daminɛ tuguni bɛɛ n'i ka maa tɛ de ye ayiwa min ye Welesebugu maire ba ye Jonathan Bakari Samake Bakari Samake jɔn ko Ala a ye wuli ka jɔ kɛ o ko ten maninfin i tandoli o kana bila k'i sa don kɔnɔ o ye tiɲɛ bawo min ye Welesebugu mairie ka taa se mairie caman ma jamana seleke 4 kɔnɔ wele bilala u ma alamisa tɛmɛlen n'o bɛnna novembre kalo salen tile 27 ma san 2025 o nana an ka ɲɔgɔn dalajɛ soba min kɔnɔ o de bɛ wele ko Centre International de Conférence de Bamako an k'a ma ko CICB i b'a ye k'a fɔ nin kɛnɛ in a bonya minɛ kun t'a mɛn ka di minisiri belebele 2 ma an ka minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ foroba caman n'o de ye docteur Faso Kulubali ye ka taa se an ka kɛnɛyako minisiri ma adamadenya o yiriwali kuntalajan o kɔni o t'a mɛn ka kalifa maa min fana na o de ye colonel major Assa Bajalo Touré ye ka taa se maire caman ma minnu kɔni kun y'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ni kana kɛ ko in seere ye wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a kɔni jira la sa k'a fɔ min ye wulikajɔ ye wulikajɔ bɛ sen na min ye Bakari Samake ye min ye jɔnjɔn ye o tala k'o di a ma a dila a ma anw ka foroba cakɛda bonda min fɛ o de ye agence nationale d'assistance médicale ye an k'a ma ko ARAMED olu ni mairiw u kɛn bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sugandi ka sɛbɛnfura d'u ma n'aw k'a ma ko carte n'a bɛ kɛ sabu ye ni kunkolodimi walima mura ye maa min sɔrɔ jangaro mana i farikolo fa min sɔrɔ e ka wuli ka se kɛnɛyaso la e bɛ furakɛ falaki o maa minnu bɛ sugandi o bɛ sugandi ni mairiw ka yamaruya ye bawo min anw
ka jamana ɲɛmaaw ye olu de b'o wulikajɔ sabati waasa ka yamaruya di maire fana ma maa minnu bɛ aw ka dugu kɔnɔ aw de bɛ dugu ɲɛmaaya la minnu bɛ yen ni se tɛ u ye dɛsɛbaatɔw jamana kan ka dɛmɛ min ta ka di u ma aramɛdi sira fɛ donc ala a y'o maaw sugandi a ka n'o lisi kɛ gafe dɔ ye n'o ye sɛbɛnfura ye n'o dila ma aw minnu ye jamana marabaaw ye an kan ka baara minnu bolo da an n'o sɛbɛnkɔrɔ bolo da ka bɛɛ lajɛlen nimisi wasa n'i ye Welesebugu maire ba ta ka lajɛ n'o ye Bakari Samake ye ka kɔni ye i b'a ye k'a fɔ a ye baara caman kɛ min ye magasin belebeleba kulo jɔli ye min kɔni ni kalo sala tɔrɔmɔɲɔ min n'o bɛ sara n'o y'a luwanse wariw ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ mairie dɛmɛ a ka baara la magasin de stockage b'a la ka taa se kɛnɛyaso ma n'o ye centre de santé communautaire n'an k'a ma ko CSCOM min ye maire ye a ma dan o ma a y'a jira sa k'a fɔ min ye wulikajɔ ye ale ka dugudenw nikun bɛ se ka lafiya cogo min na kan'an ko fo ka taa se lakɔliko ni taabolo wɛrɛw ma a y'o nin bɛɛ lajɛlen dabali tigɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye foli ye a b'o ta k'o ɲɛsin Welesebugu sigibaa bɛɛ lajɛlen ma k'a sabu kɛ min ye tɔrɔmɔɲɔ min n'o bɛ sara ka bɔ Welesebugu walima jamanaden minnu bɛ yen n'olu kan ka tɔrɔmɔɲɔ sara u ka mairiw ye o tɔrɔmɔɲɔ in tɔ i b'o dɔn wa o de ye taxe de développement régional local ye an ko TDRL ko min ye Welesebugu ye jɔn ko ala o bɛ a sara fo ka tila ka fara a kan min ye TDRL ye o bɛ sara Welesebugu wa n'a sarala nafolo bɛ don da minnu fɛ maire n'a jɛɲɔgɔnw bɛ tila ka jamana dugudenw sigi ka ɲɛfɔli kɛ a taabolo kan a ye nin wari in sara a donna nin da in fɛ a donna nin da in ne fɛ o de kɛra sababu ye min ye jɔnjɔn ye o ka ta ni k'o di Bakari Samake ma Welesebugu maire ba wa n'i y'a lajɛ kokura i b'a ye k'a fɔ min ye aramɛdi ye halisa a welelen o kɛnɛ min kan ni aramɛdi maaw yɛrɛ ye jɔnjɔn ta k'a d'a ma a ko min ye furakɛli in ye dɛ maa minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye olu talen kɔ k'o kɛ gafe k'o lisi dilan ka di jamana ɲɛmɔgɔw ma maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu kan ka don aramɛdi la fana min y'a ta k'a lajɛ 100 sarala musaka min bɛ bɔ 85 min ye jamana ye ale de bɛ jɔ n'o ye 15 o de bɛ bila mairiw ka bolo kan waasa min ye kɛnɛya ni furakɛli ye a bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bakari Samake Welesebugu maire ba jɔn ko ala ani nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na dugudenw fana ka danaya dan b'a kan wa min ye Bakari ye jɔn ko ala a y'a jira fana k'a fɔ waati ni don nataw kɔnɔna na baara kunba wɛrɛw kan ka boloda min bɛ se ka kɛ nimisi wasa ni nisɔndiya ye ka ɲɛsin Welesebugu sigibaa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin Wesɛbɛ jɔn min y'a salo ka bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ sanu a ka fasiri don Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ye ko Amadu Tijani Dansɔgɔ ko a k'i k'a dɔn ɲuman kɛli de ka ɲi Boubacar Sidiki maa min bɛ ɲuman kɛ a ka di ala ye a ko est-ce que nin jagokɛla in nin nafolotigi in i k'a dɔn a bɛrɛ ta a ko ale to a tɛ fɔ ɲuman kɛli ma se i ka t'i jɔ ayiwa ɲɛɲini i ka télé la walima i ka ayiwa téléphone-tigiw wele olu k'i ja ta k'i yanga Boubacar Sidiki k'a t'o kun bɔ n'i ma ɲɛ i bɛ ɲuman k'i faso ye Boubacar Sidiki k'a dɔn ɲuman in kɛ dɛ i k'a kɛ ka ɲɛ a k'i k'a dɔn ayiwa larimɛ u ka bolofara min bɛ n'u k'a ma DSSA o don Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin ɲumankɛla in i k'a dɔn min ye sɔrɔdasi musow ye minnu musow bi gɛlɛya la minnu kamana gɔnnen don a y'u ɲɛji cɛ hali n'a kɔni kɛra tile kelen ye walima kalo damadɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn u n'o fa kɛ a ko kɛnɛ in bonya n'a karama talen kun don ka di colonel major Ibrahima Samake ale de ye directeur général du service social des armées Boubacar Sidiki kɛnɛ kan maa min ye donbolo in kɛ a yɛrɛ ma sɔn ka ye kɛnɛ kan a ko a to a yɛrɛ kana fɔ a ye ko in kɛ ala kama a ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan Boubacar Sidiki k'a dɔn malo bɔra 800 min ye tulu bi dɔn 1000 ani 200 a nafolo kasabi bɛ 30 walima 40 bɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn k'o dɛmɛ ni ka taa di n k'i ɲininka ayiwa DSSA a ɲɛmaa ma sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'u u fatura u musow ni denw i k'a dɔn malo in ka d'u ma ka tulu d'a kan Boubacar Sidiki k'a dɔn a mana kɛ cogo o cogo kalo kelen dumuni kɔni u ka se ka sɔrɔ u fɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a kɛ nin kɛcogo la nafolotigiw Boubacar Sidiki a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔ ɲinanka k'a kɔ min ye ayiwa Ibrahima Samake colonel a y'a jira k'a fɔ a bɛrɛ ta cɛ min ko a tɔgɔ kana fɔ nin dun t'a siɲɛ fɔlɔ nin ɲuman in kɛli la a bɛ nin de kɛ sanga ni waati bɛɛ wa a t'a fɛ yɛrɛ fana maa ka bɔ a kalama a t'a fɛ maa k'a dɔn nka olu minnu n'a bɛ taa di olu ma Boubacar Sidiki olu se k'a dogo olu kɔni b'a jira diɲɛmaa na n'a ko a tɔgɔ kana fɔ ale tɔgɔ tɛ fɔ a ko sabula ale jɔnya minnu ye sɔrɔdasiw ye minnu bɛ kɛlɛ kɔnɔ u joginnen walima minnu yɛrɛ ni tora Boubacar Sidiki dɛmɛ ka ta ka n'olu sɛgɛrɛ ɲuman dogoba ye so ye ale se k'o dogo o tuma olu bɛ foli ani tanu de kɛ ni ka ɲɛsin fɛn in dibaa ma ne y'a dɔn jɔn don
a ko a tɔgɔ kana fɔ e m'a fɔ k'i b'a dɔn wa n y'a dɔn kɛ jɔn de don a ko a tɔgɔ kana fɔ ne b'o fɔ mun na e t'o fɔ mun na e m'a fɔ k'e b'a dɔn wa ne bɛ taa so de wele a la n kelen n'a kelen a ka bɔrɔ dɔw fana di fana ma a ma ja ne b'a dɔn ayiwa ne b'a dɔn Bɔgɔsiriki ɲuman Bɔgɔsiriki k'a dɔn ɲuman ɲumangɛla Bɔgɔsiriki n'a donna arijinɛ na n'a y'i kɔfilɛ ɲuman min ye ɲuman dɔn a b'o jɔlen a kɔfɛ kana siga o la fiyewu Bɔgɔsiriki Ala k'a sara Ala k'a sara n ko ɲuman kɛli ma se dunufɔ ni bala fɔlɔ Bɔgɔsiriki n b'i hakili jigin don dɔ la kamalen dɔ tun bɛ yen a tɔgɔ ye ko kɔkɛ Molokafu saya taara n'a ye a sara abattoir frigo figi tigi kun don ne denmuso ka kɔɲɔ selen ne taara a fɛ yen n ko kɔkɛ a ko naamu a ko n ka cɛ in nana a ka di wa n ko a ka di kojugu n ko an denmuso ye cɛ sɔrɔ dɔgɔkun nata in na a ka kɔɲɔ bɛ kɛ n ko nka ne ma misi sɔrɔ a ko dama wa a sera e yɛrɛ kun ka na e kun tɛ ne wele dɔrɔn misi k'i sɔrɔ yen ne ko ni n yɛrɛ nana o de bɛ fisaya a ko an ka taa misi caman jɔlen filɛ kuru kɔnɔ ɛlɛ ni min ka di i yɛrɛ ye e k'i bolo ɲɛsin o ma misi belebele biɲɛjan finman a kɔkolo tɛ tan a biɲɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ mɛtiri fila bɔ yarɔ o ye diɲɛ o de y'a f'i ye n ko kɔkɛ dɛ a ko naamu n ko i ɲɛ bɛ tura belebeleden in na finman bɛ min kan na n ko ne bɛ nin de fɛ a ko nin sangaba tura a ko nin wa ne ko nin a taamana fo ka t'i bolo maga la a ko nin wa a ko i ta don o yɔrɔ bɛɛ a ye fulakɛ wele u ko taa bɛ jita kɔfɛla la a ko a y'a wele o bolibaatɔ nana tayi a ko Amadi a ko naamu a ko nin a y'i bolo da misi kan a ko nin fereke k'a di daba ma a y'a don katakata ne kɔnɔ a ka taa a ka so u ko patron kana nin di dɛ kɔkɛ ko kalifa de t'i la n ka n'a di mun na a ko nin tɛ tura ye koyi nin ye misimuso de ye a jiginna e tɛ misidennin min filɛ nin ye o ba de ye nin ye a ko a y'a den fereke k'o fana fara ba kan a ka tila ka tura wɛrɛ fereke k'a d'a ma Bɔgɔsiriki ne bɛ nin ɲɔgɔn na sɔnni de fɛ a ye dɔ kɛ nka kɔkɛ sara ale de ye abattoir frigo figi tigi ye a taara lahara n y'o de f'i ye ɲumankɛla caman de bɛ jamana in kɔnɔ dumuni tɛ fɔ bala tɛ fɔ n bala cogo bɛ di karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali tribune dɔ Mali tribune dɔ Kurɛsi Sise nin y'a ka fasiri ye a ko min ye hakilina ye nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ni k'a cɔ da ko forum national sur l'agriculture biologique an ko a ma ko FENABIO i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun laban dɛmɛlenw na anw ka jamanakuntigi fɔlɔ n'o ye Modibo Keyita yɔrɔ min jɔ a tan bɛ ka da la n'an ko a ma ko Memorial Modibo Keyita a ɲɔgɔnyegesoba a ye jɛrɛ dɔ bisimila min kɔni n'a a hakilina ta la kɛnyɛrɛye jɛkulu dɔ fɛ anw ko a ma ko Association Malienne pour la Solidarité et le Développement min bɛ wele dalatɛlɛ la ko AMSD ni maa minnu kun kɛn bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma forobaca bolofara sira kan o de ye ministère de l'agriculture ye ka taa se Conseil national des organisations paysannes ma an ko a ma ko Senope min ye nin forum ye jɔn ko Ala a kuncɛtɔla b'a ye k'a fɔ tile damadɔ de kɛla la n'o ye tile 4 bɔɲɔgɔnko ye laɲiniw caman kɛla a kɔnɔ bawo a jirala k'a fɔ min ye kɔsada in ye sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ an ka cikɛ forow dugukolo caman bɛ yen o mana balen don k'a sabu kɛ angɛrɛ minnu bɛ ta cikɛlaw fɛ ni ka don sumanfɛnw kɔrɔla la a kɔni kɛla sabu ye ni ka dugukolo caman bɛ yen ni k'a siden ba o hakilina ninnu bɛ se ka bila kɔfɛ cogo min na min ye dugukolo hakika ye sɛnɛ yɛrɛ n'an ko a ma ko agriculture biologique an ka segin o ma sɔrɔ ka kɛ wa min ye dugukolow ye o nafa ka se ka caya wa min ye sɛnɛfɛnw fana ye an bɛ minnu da dugukolo kan o bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ nafa ye jamanaden kelen bɛɛ lajɛlen ma kabi forow kɔnɔ fo an ka baaramanw kɔnɔna na an b'a duli min fana kɛ a kana kɛ kɔlɔlɔ ye walima ka se ka banajugu ni k'o ta k'o ɲɛsin an ma AMSD a ɲɛmaa min n'o ye Amidu Jawara ye a n'a ka cɛdenw u ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ o ma bawo n'i y'a lajɛ kɔsada in na dugukolo mana balen don o ye tiɲɛ ye wa min ye anw ka samiyɛji fana ye o tɛ ji mana kun bɔ n'a ma daminɛ retard la i b'a ye k'a fɔ samiyɛji a tɛ fori joona wa n'i y'a lajɛ fana ji walima u bɛ bali ka tigɛ i b'a ye k'a fɔ sɛnɛfɛnw ma ko o bɛ ji la waati min na u tɛ ji sɔrɔ o waati ko nin bɛɛ lajɛlen n'a damanda ninnu de tun kan ka kɛ hakilinaw ye an kan ka jagabɔli k'a kan o kɛra fɔrɔ min sigi kunba fana ye wa min bɛna kɛ sabu ye fana min ye jamana ɲɛmaaw ye o ka se ka kɛnɛw sigi sen kan minnu bɛ se ka kɛ ɲininikɛlaw ka kɛnɛ fana
fana ye minnu bɛ yen si minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka teliya n'i y'o don dugu la u nafa a kana tɛmɛ kalo 3-4 kan o bɛɛ lajɛlen tɔnɔ ka se ka bɔ ka taa sɔrɔ la angɛrɛ n'o ye nɔgɔ ye o nɔgɔ angɛrɛ ba mugu kule o kana dasa kɔrɔ nka min ye nafa fana ye cikɛla mago bɛ min na o bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye wa n'i y'a lajɛ fana min ye hakilina fana ye k'o ka sigi sen kan minnu bɛ yen n'olu b'u ka musakaw ta ni k'a don sɛnɛ dafɛ olu fana ka nafolo ninnu ni ka se ka a labaara hakilisigi ni basigi kɔnɔna na wa min bɛ n'o ye cikɛlaw ye olu fana ka se ka o nafolo fana sɔrɔ k'a don o ka cikɛ dafɛ k'a sɔrɔ a martaba a ma caya nin ko sɛbɛn mina y'a salo ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na Kuresi Sise a ka fasiri don Bakari i cɔn ka Tezara premier min an ka n taara nɔnɔ dantigɛli wɛrɛ kana siga ne ko bala cogo bɛ Bakari ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sof a boloko 300 siɲɛ 70 ani siɲɛ 1 o bɛ nin y'a ka sɛbɛn ye Bakari k'a dɔn dunkojugu i t'o lakali yɔrɔ jannaw jamana in bɛ yɔrɔ min na bi Bakari k'a dɔn forobafɛn n'i m'a to yen i y'i tɛgɛ panbara d'a kan u b'i kɔba sɛbɛ fiɲɛ na Bakari sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min ye microfinance o de ye banki fitinin minnu bɛ an ka sigidaw la pôle économique et financier Bakari i k'a dɔn a nana bɔ dabalijugu dɔ kalama olu ka kɛwalew la baarakɛla dɔw bɛ yen dannamaw tɛ sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni nana dɔn tilegandiridiri fɛ n'i y'a ta caw i b'a fɔnɔ caw san 2020 Bakari i k'a dɔn microfinance a baarakɛla dɔ don muso don a nana kɛ i k'a dɔn ale kɔni danayaba de tun b'a ka cakɛda in na ka d'a kan a bɛ waati jan bɔ baara in na nka a dalen don clientw kan sabula min ye gros clientw ye o de ye minnu bɛna ni wari caman bila ale wakili kun donnen don olu de la Bakari i k'a dɔn a wa kɛsu n'o ye wari yɛrɛ kɛsu ye a donni n'a bɔli o bɛɛ tun b'ale bolo n'o ye gros clientw ye nka don dɔ la client dɔ sina ka na 14 CFA wari jɛ o nan'o bila ten a ka compte la Bakari a y'o sɛbɛnw ni o fɛnw bɛɛ lajɛlen dilan ka reçu d'o ma o ma tɛmɛ dɔgɔkun ka tile damadɔ o mago jɔra a ka wari la k'a bɛna $1 dan ta Bakari ka a ka sɛbɛnw kɛ ayiwa nana n ye wari min bila o don o bɛna $1 dan ta Bakari k'a don kamana nana gan u ye kɛsu lama k'a lajɛ u k'a ma karamɔgɔkɛ e ko $1 tan a bɛrɛ ta e ka wari min bɛ kɛsu kɔnɔ anw ɲɛ bɛ min na yan o ye 500 de ye $9 o ye 500 de ye Bakari k'a dɔn cɛ y'a daturu la k'a da jaba la u ko a man gɛlɛn nin ta a man gɛlɛn o a ye reçu bɔ k'a da ni reçu dara i k'a dɔn wari a sɛbɛnna kɛsu min na o tɛna dɔn a sɛbɛn u y'o ta k'o sɛgɛsɛgɛ o yɔrɔ bɛɛ a bɔ kɛra kalama k'a fɔ muso in de ye ayiwa o de jɔlen don nin yɛrɛ ka compte ko la sabula gros client don u ye muso wele o yɔrɔ bɛɛ o don ala y'a kɛ a mana baarakɛyɔrɔ la ko farigan b'a la Bakari u y'a wele k'a ɲininka min kɛ a ko ayi ko kuma cogo t'ale bolo fɔlɔ koyi a daminɛ b'a la ko cogo t'ale bolo fɔlɔ koyi Bakari ko a bɛrɛ ta cogo ka k'i bolo koyi sabula cɛw de tun bɛ nin kɛ muso de gɛlɛyalen bɛ nin ko sugu la a banna koyi ayiwa k'u to gongomugu sa ni ani Paris o de bɔ nin juma dɛ sen dɔ ko la i tɛ ko kulu tigɛ joona ani kɔɲɔ bɛ n bolo jala dira ma dɛ ni jala dilen ma o bɛ kɛ ni walifɛn de a bɛ kɛ tan nin dɔrɔn de don o tɛ faden kɛnɛ yan jala mana den ma o tɛ faden kɛnɛ yan ayiwa o de b'u ni u don na dɛ Bakari k'a dɔn u ko n'a ma ɲɛ o kɔ kuma u na muso sɛgɛrɛ u b'a fɔ k'u bɛ taa muso lajɛ yɔrɔ min ko AVC y'a minɛ jigilatigɛ a ɲɛ bɛ kaso de jɔlen la u ko AVC y'a minɛ Bakari i k'a dɔn ayiwa sɛgɛsɛgɛliw kɔni olu laban nana k'o ta sa ni AVC b'a la o n'a bila k'an sɔrɔ yan o tuma u nana ye k'a fɔ jaja i k'a dɔn min ye microfinance ye pôle économique financier i k'a dɔn o de laban sanɔrɔla ka wuli sa nin kuma in sɔrɔliw fɛ o nana ye k'a fɔ jaja u dan bɛ mɔgɔw ka wari kan majɛ min bɛ kɛsu yɛrɛ la a bɛ $32 bɔ nin dama tɛ koyi Bakari k'a dɔn u bɛ ko in kɛ kɛcogo min na e mana na n'i ka wari ye u bɛ reçu kɛ ka di e ma k'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn ka ɲɛ nka machine min n'a kan ka don ordinateur kɔnɔ k'a fɔ nin wari in bilala yen
a ti bila yen sɛbɛnnikɛla ko bɔsiriki ka komi waati min na moto taxi ko kun b'a sangana dɔw fana kun t'an tɛ jɛkulu dɔ sigi sen kan i mana n'i ka wari sara o bɛ reçu kɛ ka d'i ma contrat signelen don nka i ɲɛ tɛ da moto kan o kelen don TVS moto bɔsiriki a ma ɲɛ min kɔ an ka ɲɔgɔn dadalima ni ka tribunal sɛgɛrɛ yanni AVC k'a bila yɔrɔ AVC ma n'i minɛ nin na wari b'i kɔnɔ DVC bɛ tila k'i minɛ o sɛbɛnnikɛla ko a ko u ka agence principale bɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI la u ma sɔn ka yɔrɔ in kɔni tɔgɔ fɔ bɔsiriki k'a dɔn ayiwa tribunal kɔni don sa a na kɛ a taara avocat ta bɔsiriki k'a dɔn nɔ bɔli taara ye fo $30,000 ani kɔ la k'a fɔ o de b'a nɔ na yarɔ cɛ ka $1,000,000 t'a kɔnɔ o kun ka dogo la yɔrɔnin bɛɛ kiiritigɛlaw kɔni b'u sɛbɛn kɔrɔsɔn a ka surun dɔnbaa kɔni y'a ɲini sa a mago ka to a jɔra la sabula a yɛrɛ jɔra la ko Hélène n'u ka sabali ale bɛ yɔrɔ min a b'a ni de makaran n'o kɔni sɔrɔ la jatigɛ de b'a n'ale kɔni kɛnɛyara nin wale in sarali kɔni o t'ale ɲɛna foyi Bɔkari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko u ko nin sarali dama tɛ koyi i ye degun min se mɔgɔw ma dommage intérêt $1,000,000 u bɛ d'a kan Bɔkari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni kɛra sababu ye ni ka fura bɔ woro ɲɛma sabula microfinance fɛn o fɛn bɛ yen sa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli de kan ka kɛ k'a lajɛ ni nin ɲɔgɔnna t'u ka yɔrɔ la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ sɔfu kɔnɔ a banque ɲinini dɔ ma nin kɛ mɔgɔw la o san ja wa ka mɔgɔw ka wari fara ɲɔgɔn kan sociétaires ka sin k'i da tournant na ten hali sini ɲɛma a tɛ Mali kɔnɔ ne t'a la o nin fɔn ninnu filɛ nin ye Bɔkari Sidiki i bɛna sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ la ko ninnu ayiwa jinɛmɔri walima sobiye ayi fɛn kɔni ye soko ye ne kɔni ne sen t'o la ne da t'o o kelen ne furadama gɛrɛsɛgɛ man bon la wa n tɛ fɛn sɔrɔ a la ni n ka waridenya bɛɛ cɛw n tɛ don olu la koyi naam karamɔgɔ dɔ tun ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali tribune hali Musa Bangali nin y'a ka fasiri ye Musa bala ko min ye wulikajɔ ye ko festival international chant de Linguère n'i y'o ta k'o lajɛ nin y'a ta ko filanan ye min nun kɔni a bɛna don anw ka jamana kan décembre kalo tile 10 tɛmɛlen a bɛ sɛndɛ sa fo 12 n'o ye bi ye san 2025 baara ninnu ka se ka a ɲɛfɔ donc baro tilamɔ wele bilala olu de ma walasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ a ko kan baaraw bɛna boloda cogo minnu na fɛn yɛrɛ a labɛn bɛ Senegalikaw ka den min fɛ Sorofe kɔnɔ don n'o ye Kumba Gawlo Sek ye Kumba Gawlo Sek a ka nin hakilina in a y'a siɲɛ fɔlɔ kɛ Mali la o filanan in maaw yɛrɛ kun sigi bɛ n'a ye k'a fɔ gɛlɛya min n'o bɛ Mali kɔnɔna na k'a tɛna ye a ko k'ale to Senegal jamana kan a ye jamanadenw ye cɛsiri min ni jirɔja min bɛ u la kɛrɛnkɛrɛnyana min ye tajiko gɛlɛya ye maaw kun ɲɛna sa ko malidenw bɛna wuli ka futinɛ ka bɔlɔw minnu minɛ dɛ ko bɛɛ lajɛlen y'a ye malidenw ye cɛsiri de kɛ ka camancɛrɔ fanga ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka baara la o de y'a to ale yɛrɛ galabutigiya la sa min y'a ka festival international chant de Linguère a ka se ka o sigi sen kan Mali kɔnɔna na décembre kalo tile 10 ka se a 12 ma n'o ye bi ye san 2025 i b'a ye k'a fɔ baara in kun fɔlɔ a bolodala cogo min na o de ye tile 10 i b'a ye k'a fɔ décembre kalo tile 10 tɛmɛlen min ye don kibaru tilamɔw ye olu ladɔnniyana k'o taabolo n'u boloda cogo kan a ta ani kelen i b'a ye k'a fɔ baara minnu bɛna kɛ o kɔnɔna na o de ye ka sigikafɔw boloda n'an b'a wele ko grand forum n'o bɛna kɛ sabu ye anw ka tabiyaw taabolo kɔrɔw min ye seko ni dɔnko ye denmisɛnninlakaw ani musolakaw yɔrɔ olu sen bɛ se ka don a baara la cogo min na o bɛna ɲɛsin o de ma a 12 n'o ye bi ye i b'a ye k'a fɔ a bɛna kuncɛ n'o ye ni hakilina in ye n'o ye kunbɛ belebele ye a bɛna kuncɛ ni dumuni belebele ye surafana todun baalen kɔ i b'a ye k'a fɔ CICB kɔnɔ kɛ min bɛna kɛ sabu ye jɔnjɔn ka ta ni ka di an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw caman ma i n'a fɔ nin kɛnɛ kan maa minnu n'o tun bɛ Gawlo Seki kɛrɛ la a kɛrɛ ni kɛrɛ o dɔ ye Adama Kuyate ye ka taa se Jɛnɛba Seki ma min ye Mariam Ba ye Delphine Mungoro ka taa se Burkinabew ka Sorofe kɔnɔ dɔ ma n'o ye Kalam ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni n'an bɛ kɛnɛ kɔnɔ Kalam ale bɛ wele ko la reine du Goundé min ye Burkina kɔnɔna ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye nin festival international chant de Linguère ye u n'a kɛ u seko n'u damajira la walasa laɲini min n'o kɛ n bɛ ka bɔ a hakilina tabaa yɔrɔ n'o ye Kumba Gawlo Sek ye i b'a ye an ka ministre so min n'o ɲɛsin bɛ seko ni dɔnko ani taabolo ko bɛ se ka don ba la cogo min na n'o ye ministre de la culture ye ani Orange Mali olu de jɔn bɛ ko in tɔn kɔfɛ walasa a bɛɛ lajɛlen ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye a bɛ ɲɛ nin ye n ko sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ Mali tribune kɔnɔ Musa Bangali a ka fasiri don Bɔsiriki waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan manataw min ye Kinbili Dɛnba Kuyate Dɛnba Kibili Dɛnba i k'a dɔn san o san a kelen bɛ ka ɲɛnajɛ belebeleba
sigi senga u ko min ma maana su nin y'a ta ko 4 n'a ye ni Ala sɔnna ma a bɛ kɛ juma nata nin kalo tile 26 a bɛ daminɛ 20h hôtel Sheraton na kabini sisan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka ayiwa doni maminɛ ni o ye kartu sani walima biw sani min ye kibili Demba Kuyate a ko a bɛ foli bila jatigiw lapasabaw ani kanibaw bɛɛ ma o kuma min ye donzara n'o ye tike ye 2000 b'a la 4000 b'a la 1010 b'a la n'i ye jatigi ye ni mana dɛmɛni ka di Juma nata de do. Juma nata kunɲɔgɔn le 26 voilà juma min natɔ filɛ o kunɲɔgɔn kalo tile 20 juma min na nin ye o kunɲɔgɔn o fana kunɲɔgɔn voilà parce que juma wɛrɛ kɔrɔ n'a cɛ tɔ ye dɔgɔkun 2 ye voilà juma wɛrɛ o ye kalo tile 19 ye voilà a bɛ faamu o kuma kibili Demba ko k'a bɛ jatigi ani lapasaba bɛɛ fo ka dugawu ko bɛɛ ye Ala ko o don jira anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye sisan an balima bɔbɔw kan nɛgɛ ɲɛ 21 miniti 30 burapele fakɔnɛjɛ kɛnɛ olu bɛ se kɛnɛ kan n'Ala ni kira sɔnna ntɛnɛn wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan sɛbɛnkɔrɔw k'olu kalan an bɛ Jakite y'an dɛmɛ jaw la Jibi ale tun bɛ fiɲɛ tulukala la ne 2 tɛngulen bɛ ɲɔgɔn na wa